jɛra koyi e nala cɛ ni téléphone ɲuman ba in a yɛrɛ kana kunnaja ne kana taa ni nin ye kɛ janden ka ɲi koyi sinapu mondiali Bamakɔ ka di dɛ ni mɔgɔ min taa sinapu o t'anw nɔ ye dɛ ko patron dɔw de kɛlen don k'anw sɛgɛn an ɲɔgɔn muso ɲuman patron yɛrɛ se ka comparer ni la yɛrɛ walayi ni vie tɛ mɔgɔ min bolo Bamakɔ o t'anw nɔ ye dɛ a dan ni tɛ sinapu o t'anw nɔ ye dɛ maya bon téléphone ye ne yɛrɛ de ta ye walayi i jɔ dɛ u bɛ fɛn dɔ fɔ ko tiktok sani patron ka na n ka bila o kan joona ale ɲɛna k'ale kelen de bɛ ŋanaya ɲɛdɔn komi ne yɛrɛ t'i dɔn ne ma deli k'i ye mɔgɔ bɛ mɔgɔ lasɔrɔ mɔgɔ de fɛ Maram filɛ n balimamuso de don a ka ko ka bon n bolo kojugu awɔ donc n'ale y'a bila yɔrɔ min na ne tɛ se k'a bɔ yen awɔ n'Ala sɔnna ma an bɛ dugawu de kɛ Ala ka ɲa ka d'an ma n'an ka hɛrɛ b'a la n'an ye ɲɔgɔn ye ko caman bɛ yen olu tɛ téléphone na kuma awɔ internet o ko ni bila ka suma tɛ bɛnɛ ne bɛ fɛ i kana bi bɛɛ ka ɲɔgɔn ye awɔ o de ka di ne ye ok awɔ k'an bɛ o la kɔfɛ awɔ k'an bɛ o la Maram n y'a f'i ɲɛna cogo min na o to yen sa nin bɛ cogo di fɔlɔ n bɛna min f'i ɲɛna nin kumakan dama kabako don n taara kawo la de mais n y'a f'i ɲɛna cogo min na i b'a dɔn mɔgɔ ninnu filɛ nin ye heure de b'u ka fɛn bɛɛ la o ye tiɲɛ donc n bɛ taa décaissement in kɛ n'Ala sɔnna ma n bɛ n teliya n bɛ segin n bɛ na i teliya i ka taa kawo la para tutu a kana k'o don ta ɲɔgɔn ye a tɛ ko ye n'Ala sɔnna ma fɛn wɛrɛ waa muso ko de n bɛ na o kɔni y'i jɛɲɛ koyi Maram k'an bɛ o la donc k'an sɔn o la awɔ he Batoma dam n y'a bila koyi ala salifu ninnu y'a ye n ko nin bɛ bɔ an ka dugu la ala tiɲɛ yɛrɛ la jamɔgɔ na dɔ ɲini téléphone na koyi Bamakɔ Sali le do kɔni donc ne bɔla o ne ka fugula ani ne ka téléphone o de y'i ka diɲɛdenya kɛ fɛn ye o tɛ ya o b'i bɛ jɔ n ka lajɛ i tɛ ji sɔrɔ ka diya i tɛ sigiyɔrɔ diya Ala de ka ɲi mɔgɔ tɛ nin bɛɛ kɛ kuma ye nin y'a ye dɔrɔn ne taara gitɔrɔn kɔfɛ ka taa n ka fugula minɛ ka na nin ye labɛnni ye Sali ni ye ji di cogo min ne b'a bi yan n bɛ k'i ɲininka nin ye ji di cogo le ne ma komi n bɛ ka yɛlɛ i fɛ yan n ka téléphone ja fɔlɔ mɔgɔ m'an wele yan i bagali yɛrɛ ma ne ka jija bani ne ka jija taa ninnu bila ye joona bani taa ninnu bila ye Batoma wallahi ni ye nin kɛ bɔ a gamisɛn ta ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn convoquer police la ni sen fɛ para tutu filɛ nin ne y'a bila yɔrɔ min o de bɛ yen bi bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ye n b'a dɔn a bɛ ɲɔgɔn ye dɔrɔn o y'a sɔrɔ a ye jɛ labila an b'a tilan de bi ta kɔnɔ o bɛ tilan de o tuma i bɛ ka don ka bɔ kɛ ne ka fugula ye de ya a b'a kɛ komi a bɛ siran mɔgɔ ɲɛ ka sɔrɔ hali a tɛ siran mɛrɛkɛ ɲɛ n ka dumuni mɔna ka tulu bɔ ne m'a fɛ ka zamɛ de kɛ ya naji de kun nege bɛ ne na bi e kɛra naafi ye fewu e n ka so kɔnɔ n bɛ n ka so sara ka n ka musaka bɔ ka d'i ma k'i ka dumuni kɛ min ye o e b'i jɔ n bɛ nin faga bilahi naji nin i kelen bɛ naji in dun bi walahi n t'a dun n'i ma zamɛ kɛ ka diya walahi n b'i faga da l'i la bi nin ba yɛrɛ kungo de di ne ma mɛnɛ dɔgɔmanin ye ne tɔɲɔ yɛrɛ de ye n ye mun dangaden modèle ye n yɛrɛ tɛ ka nin kuma sɔrɔ yɛrɛ Sali na don k'i changer n bɛ n ka fini bɔ sisan ka na e bɛ kulo n'i ma dumuni ni falen n'i ma n ka zagamɛ dilan jɛgɛ kilo 4 e bɛ se k'o kɛ naji la cogo di e b'a kɛ naji la dunbaga de bɛ ne bolo yan ne b'a ban n kɔnɔ Anla pardon ça va la fille bɛ fa ye wo mɔgɔ wa ko tan k'i ka na dɛ i bɛ ka wuli i ka cɛ in nana Farah
Eh, Nafi. Ko kan? Basi t'i la Kɔni kɔni. baasi tɛ yen Ah. walahi a kɛra fama ye A dɛ kɛra fama ye. Sigi. Basi t'i la kɔni. Baasi foyi tɛ yen. Ye sali na chaise di yan o ma ne ko i k'i changer ni changer di yan Ne ma tila. bara kan mɛmɛ Kan foyi tɛ yen. ko kan yan I yɛrɛ dun. a kɛra fama ye A dɛ dagabana. dɔɔni I dun b'a ko kan kɔni. walahi sali Ah, na wari minɛ ka taa ji san ka na d'a ma dɛ Est-ce que warimisɛn dɔ tɛ yen quoi? bari ne b'a dɔn hali ne tɛ n yɛrɛ sɛgɛn n ko ji min bari e t'an ka ji min Eh wallahi cɛ a bɛ kɛ cogo di? wari misɛn dɔ bɛ A ma nɔgɔn wallahi. wari minɛ ka taa jago kelen san ka na n'a ye i teri ka taa ka na Jolita. ɔ jago ye jojoli le Jolita ne. jago ye jojoli le k'i ka taa jago san ka na ko jago joli la nin den bɛ ɲini ka fa don ne la Ma taa n'a ye dɔɔni dɔɔni fɛnɛ. N ko mɔgɔ ɲɛnama denmisɛnnin. foyi tɛ walahi kan jumɛn Cɛ kan jumɛn b'i da? walahi baasi foyi Basi t'i la kɔni. a kɛra fama ye dɛ Wallahi e cɛ. yɛrɛ bɔla yan don o n bɛ taa banque la o tuma hali sa réseau ma sɔn wa A yɛrɛ réseau sɔnna o don dɛ. réseau sɔnna e yɛrɛ dun ma kuma ne fɛ tuguni Ne tun bɛ hôtel min na. Ɔn. Bon hôtel mɔgɔw ka ko cayara. U ye ne wele ka taa ko ne ye jɔn ka nin réception bila ta. fɔlɔ ɔhɔn Ko ne ye réception ta. Ko réception in ko de ka ca. Awɔ. Il paraît que ne ni chinois de bɛ département kelen na. Olu bɛ da joona quoi. o ye sariya ko ye Wallahi ne ma bɔ o kalama joona fo fɛn t'ale bon réseau sɔnna fo fitiri jiginni. Ne fɛnɛ n ko problème t'a la n ko bi n ko n bɛ passer k'a ɲɛf'i ɲɛna komi n ye so dɔ ta o kɛrɛfɛla la yan. Pharmacie ɲɛfɛla nin na. an kɔrɔ sira kɔfɛ yan Awɔ so kura minnu jɔra. o so ye joli N ye so 3 chambres 12 n ye 3 chambres salon kelen ta komi sokɔnɔ ɲɛgɛn b'o la quoi. o kɔni o ka Ma sa cɛ bɔka don t'o la tuma dɔw la kɛnɛmala poussière a ka yɔrɔ climat. den bɛ fili i yɛrɛ ma de a bɛ o cogo jugu di? sagoya kuma de bɛ ne ni cɛ Masa ne ba Ne ya. awo ça va Ça va. kan jumɛn bɛ Kan foyi tɛ yen. ko ka ɲi Dɔɔni. e tɔgɔ Sali. e bɛ sigida in na yan Awɔ. a ka du bɛ min Ne ye kari fara dɔrɔn an ka so ye. kare kɔnɔ yan Awɔ. Ne ye kari fara dɔrɔn du fɔlɔ an ka so bɛ. e ne ba nɔ san man teri cɛ ka ɲi walayi Ee. non i cɛ ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de et puis i ka ko diyara n ye trop Ee. est ce que n bɛ se k'i ka numéro sɔrɔ Ee numéro tɛ ne na téléphone tɛ ne bolo. sabali sa Téléphone n tɛ ko ne bolo walayi. aw bɛ nin de kɛ tan dɔ téléphone o bɛ se ka kɛ cogo di ko téléphone t'e bolo Sɛbɛn la n bɛ ka sɛbɛn de fɛ téléphone tɛ ne bolo. téléphone t'e bolo Ayi. ɔ bon ni téléphone t'e bolo o tɛ problème sa ne ne bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di ka sɔrɔ téléphone t'e bolo Walayi téléphone tɛ n bolo. Ɲɔgɔn ye ma nɔgɔn yɛrɛ de. sali nɔ Mhm. ni téléphone ko don o tɛ problème ye E ma san. n bɛ téléphone san ka d'i ma min ka di i yɛrɛ ye min ka di ne ye tɛ dɛ i yɛrɛ da mana se ka téléphone min fɔ n ye n b'o san ka d'i ma Ee ne ba ka farin koyi. E ba ka farin? A tɛ sɔn ka don an fɛ yen. mais a tɛ sɔrɔ so tuma bɛɛ ou bien A yɛrɛ tɛ tile a tɛ so taa sugu yɛrɛ. la Sugu wa? N'a Ne ta- taara a bɛ taa yɔrɔ min na kɔni n tɛ tile so. a tɛ tile so ɔ bon sisan n bɛ fɛ ka taa sini ou bien sinikɛnɛ n bɛ taa a ka yɔrɔ dɔn n b'i lasɔrɔ cogo di ou bien i bɛ se k'i ba ka numéro di hali ni n b'a wele ka fɔ a ka Ee téléphone ayi di. ayi ayi. Ah Nafisatu. Ah. i t'a lajɛ tɛ sa dɛ si bɛ ka kɔrɔ ko ye Wallahi. don o don dɔ de bɛ bɔ mɔgɔ si la tant que dɔ bɛ fara dugu jɛ o jɛ dɔ bɛ bɔ i si la i t'a lajɛ ka muso furu tɛ sa E Nafi. Depuis ni nana n bɛ k'a ɲɛna woloma. E n bɛ muso ɲini de la. bamakɔ baden kɔnɔ i ma se ka muso sɔrɔ i ɲɛna muso sɔrɔ E Nafi a bɛ i kɛ taali ka diɲɛ kuruba yen fɛ ka n'i yɛrɛ kɛ dɔnbagala fili ye i ma muso sɔrɔ o yɔrɔ la yen ko dɔnbagala fili. ɔ i bɛ se k'i ka i bamuso ka numéro di yan comme ça A fa sɔfuru la ne bamuso ka numéro. ɔ O tɛ sɔrɔ dɛ. i mɛ cogo di Ayi. mais sali i ka di ne ye de sigida in bɛɛ yan nɔ bɛɛ bɛ ne dɔn ni wari bɛ n kun fɛn bɛɛ ni mago bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na n b'a k'i ye i y'a faamu wa fɛn o fɛn n b'a k'i ye E Nafi bɛ se kuma la sa. ne yɛrɛ t'a dɔn n denni mɛnna bi ye ne kɛ ka nin ci sa ka taa ji san ka na paratu to hakɛ to koyi nin bɛ taa ni ne bolo walahi ni bamakɔ bele bɛ ne na Wallahi. N bɛ ɲɛna woloma de la o. e ko sisan ko ne ka fara a ma bi y'a taga mais est ce que i ka di n ye cogo min na n ka di i ye ten Ee a daminɛ baliya. ɔ n b'a fɔ cogo di n t'a dɔn k'e ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ an ka sigida in na yan nɔ Ne dun bɛ yan dɛ ne tɛ bɔ de. e tɛ bɔ n bɛ kuma e tɛ ekɔli la Ee ma don ekɔli la fɔlɔ koyi. Han? Wala n y'a bila. Kɔngɔ Mariam Nam, alula nse, tɔsi don. Tɔsi, n tɛ ni ça va ça va, sigiyɔrɔ bɛ yen. kan mɛmɛ Kan foyi tɛ yen. I yɛrɛ dun? dɔɔni
Mariam. Nam. Ni ma kangar da termuso ni. Ni ma kangar da termuso ne ni soro dongo me suku iranna. Mena ko jugu. Mais oh, e ko wete ke nyana muso soro. Ne min ci ka te ka jago sando. Nafi. Ni mene yara bolo ya no ko. Abe ne bolo la modele ya. Nafi ne tse ka boye bolo. Oh, yara nyama la tiga chogo ne kai. Wallahi. Oh. Wallahi, Nafi. Para era de para. Nafi. Ne ko ta jago sa o sele ka ta ni veri bolo wa. Yere ka ko be ka sha sene. Para ho. Abe ko courant ke ne do. Ama suma ka nyawo. Abe to go. Foli ke ya. E na nyongo fo. Ne ma fi ki changer ya. Oh, para tu. Comme les réseaux sont là, ça quand même bien to gente ça. No ta nyame na sira la te sa de. No be ke. Iti mirgang me shila glangele ngaba. Ek mi kulungula ni nyongo che dom na yene no ko. Ni 50,000. E be mina folo. Yaro. Yani wakati do che. Ah, para. Do te wele dona. Adare do de. Ha? Et merci. Te folo go. Ala ka chama bla non. Nafi. Ne nda bla mina do. Ko bebe yere de bolo. Furule do de. Awo. O nyame. Ni ya bla rom na dro ne bi ko. Awo nyame. Yama. Ko balmam so kuntiga jala be yere. Mo ko bo fo de. Daga bana. Mo suru ne fo mo ko mi ko yo do. Anga kele be ba do. Kele be ba do. Du be jaye ko ni. Kambe. Mi bla. Akuna jara muso do de tara bombulu. O Nafia. Nafia sunguru ba yere de kudo. O munyani ese nyoko mabat. O do ne ma ena be kuma la ne ma ndado la. Kabine kumbe stral ne nato. Wo nyami ne ntme ni nga fa bi muso do de tara bo nyoko no. Ha? Abaga dem na ne de do. Mi dono isa nterini ango betoi. Bete kala ka doni de nye affaire mi finyana. Asikira singa. Anyana bora are tara bangila soni sabina. Aha. Ni ma finyana ngone redu. Etere muso ifleni. Mira. Nam. Yale de. Ayene do. Mina. Mira. Nam. Business gawani ne atentata. Para. Sigaro be sigi. Mira. Ça va? Ça va. Era no. Wallahi ça va. Era ni ka jago de be yara mo te jide ma. Ya to di. Para. Mpi fe mi finyana. Ale de fleni. Ouais, joli, ça va? Ça va. Coquin. Quand même. Comment allez-vous? Donc. J'espère que tout va bien. Oui. Ah, ok. Para. Ni me chego ni. Non, vraiment, elle est jolie. Hein? Elle est très belle. Ay fera ne me de solo. Ouais. Ouais, gros nez. Ça va. Quand Quand faut été. même. Bachi faut été. Avoir un double, mon bain. Avec to godi. Ibe dugu mo na bisa ka fako mania. Vraiment, tu es très belle. Très, très belle. Aha. Merci. Et puis, tu es jolie aussi. Kori te ka yelena de. Ne nyona muso che juwe ka fako ne kan. Ne nyona muso che juwe ka fako ne kan. Mais il est trop. Ne to batama. Batama. Ah ouais, maman trop mal changé. Aha. Batama trop ko batale. Ça va? Ça va. Vraiment, marami ga kuma foyena. Awo. Ayla kale tugo iga juguno be. Checken arrogance et puis civiliser le notre. Ali chef kuma tugo iwa donga fo. Ego ima esa. Quand faut été. Donc marami afina tugo na. Awo. Go tugo rela. Nigira mo ena ma am se ko chama nganyo fe quoi. Ko ga chan. Nere kumtiano ne tumbe extérieur de là. Comme nana papier ko dorila. Mais alamadi jenatika te sababu ya nanga hera wala me dori gala tigenge amina sinon ça va quand même ça va atos ewa bashite aw ala sunama comme mette mesene fe nya fa ina ngomena donc ye logement ta lu mnanga nga dombi quoi ya famia donc mette ko la ala sunama amna rendez-vous tan nyoy quoi ya problème faut ta am numéro dima nyame aw nyame donc je vais te donner quelque chose. Voilà, ni 50,000. Il faut mener fini doni fin do ça la follow quoi. Ça c'est rien te foué. Merci. Ya famille ni clé ko chuma min ko fait quoi.
y'a faamuya Ɲamɛ. n y'a f'i ɲɛna cogo min na furu de don kanu tɛ quoi Ɲamɛ. n b'a faamuya mais mɔgɔninfin fɛnɛ i tɛ se ka wuli k'i bɛ muso furu k'a sɔrɔ i m'a ɲini k'a dɔn O kɔni a ma nɔgɔn yɛrɛ. ça c'est le début du commencement yarɔ kɔni nin ye ko min daminɛ mɔgɔ t'o laban dɔn tiɲɛ tɛ ok Merci a diyara n yɛrɛ ye. Ne b'a ko kɛ cogo di bi sa mais a kɛɲɛ bɛ ala kɔnɔ n dagawuli i dun ma mun kelenna kuma na i bɛ taa min wallahi sali ne kamana gannen don bi dɛ e kamana gannen don wa wallahi sotigi kalo 2 de ye nin ye k'an ka yɔrɔ ɲini ko k'a yɛlɛma Mira Naam, para. A sera. wa an kumara Awɔ. i ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ A tiɲɛna o ɲɛna yɛrɛ de. comme n ka logement minɛnw kan ka don donc n bɛ t'o ko la fɔlɔ quoi Awɔ. 2000 bɛ yan i y'o minɛ i b'o kɛ crédit A para tutu. daminɛ o don I ce ni baraji. Mira n bɛna fɔ Ala ka camanba bila nɔ na. Merci a diyara n ye. ouais tos donc k'an bɛ kɔfɛ Awɔ an b'a kɛ an bɛ ten. ɲɔgɔn wele K'an bɛn awɔ. K'an bɛn o la para. a tɛ se kamanagan ma n bɛ min f'i ɲɛna a tant que ne balonen bi yan ni ala sɔnna ma ne bɛ don i jigi kɔrɔ sale ko ten awɔ nka i komi an bɛnna kare kɔnɔ n taatɔ don n kɔrɔmuso den lajɛyɔrɔ la an ka sira kɛ kelen i yɛrɛ dun bilalen b'a kɔnɔ bi sali ala i yɛrɛ dun i yɛrɛ fana b'a e b'a kɔnɔ kɔnɔ bi ni ne dɛ han sali e ko k'e bɛna to ne jigi kɔrɔ sali sabali da de b'a ni da de ka ne to e bɛ se ka maloya Ne tɛ fosi yira n na. N b'a fɔ sisan n ka ye 5000 de di yan. Ne bɛ n ka wari bɛɛ yira e la. Tos. Cɛ ni boga ye dɛ. Nin kariyalen don dɛ. N ye mun de f'i ɲɛna? N m'a fɔ n k'a ka jugu nin bɛɛ ya. Ɲɛ tɛ ko ne yɛrɛ ka crédit sanni ne ye. Tɛ y'i sɔrɔ. I b'a min di ne ma ye 5000 de di. 5000 de di. Sisan komi e yɛrɛ ko ɲɛnabɔla ye. Cɛkɔrɔba lankolon in n ye min k'i la o la n tɛ fɛn k'o ɲɔgɔn na k'i la. E bɛ 3000 minɛ ne bɛ 2000 ta. O ye teriya ja ou bien? Walahi o ye teriya ja ye. Merci a diyara n ye. An terinin. Nin den ka di ne ye sa. Wari yelen kɔni wari den. Tellement que wari ka di Batuma ye. Cɛ in kariyalen don dɛ. Batuma k'o bɛɛ to yen. E tɛ se ka dabiri ne la dɛ.